bi alamisa ye mars kalo tile 13 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogo la aw minnu sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni jabaraniso la ni wagati na kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Fundamela bi anga ministre mbeno ni ale nyashine meseko ani donko konya uluma ni oye Mamudu Dafi marsikalo kletani kelisa baflani muga ani duru ay festival de rapu ni oye dogokunye ay o mawkone ni ka ulu bismillah ni oye master sumini aka manager la yini femi ore kana festival rapu dogokun ni ka abara konya ka oda ministre koni ale nyakoro ni nyina ya tako wolonvlana yi kakeni anga jamana nyama ni oye son excellence général des armées Assimi Goïta ye ale koni ya yira ka foko nyina sangoni odile no seko an donko tigilama odema anga jamana nyama ka laliliba kerenkerende ni oye Agibu Dambili marsikalo klitani kele samba flani muga ani duru anga jamana nyama ale tola ni oye Assimi Goïta ye aye jibondo fla nika o kolomokari dogobala ale ni moribabugu ni jibondo fla yera koni melake anga jamana nyama ale ka jibondo kemenani ni duru nandi mini aya sinka di jogo desabe mamunu ulula ni ji yera koni abina ke sababu ye nika moribabugu kaw kata se dogobala kaw uluka jugo koni ni ka no kosobe jugo gela kon tube ulu yere kon ka kosobe Dauda Magasa ni ale Imam Mahmoud Diko o Masuru Yamaye ale koni tunja sura février kalo kile duru samba flani muga ani duru mamra fetigila ko mali do yere koni ulufe ama foko tare ka sababu yake asigina kana akademba ya o konna la tarata temeni yere koni inna aka mau koni uluye kuma inika ale chientiga ni oye semasi mau uluye wakati mina ina fosisan ame sungolo koni o konna la sogo koni ale songo yelena kosobe mi ni mawu yere koni maseka family foshi ninka o sorala ayela ka fo ko mishimi yere koni ni ale pmefri se wari wa bishegi ngata se wari wa bishegi ane duruma ame wakati mina ina fosisan o mishu yere bika firi se wari wa keme odila ode sogo yere klo koni ke se wari keme woro ani binane kata se wari keme ulunvla oma so sana unin keleme gele ya baye ulubulo ka sababu yake sungolo yere na gele yado na afrat kuno ko so fene koni o dagelera ma masika family foshinika o sorala ameta bankaskau ulu feno bolma fendo ni ale kontume ka bo dogo koni ula marsikalo kleta ani enkele bolma fen yere koni ale pmega bo sogopia ale ni paruni nyogonche ma amara fentigi do koni ye ni bolma fen ma bela jele ni ka ujaso kataga ni uye ma chama kumbe akonna la ali musoni demson utara nu be ma amunu tume bolma fen o konna la ulu somo yere koni jorole no kosobe ka sabe ke utuga ma yere koni ta fankele ni kwa udo ami wati na ina fosisa no seka kon bara ulube sena wala seka manu taro kon ni ka o la kodo ka wala do ni aka fo ko ni asan duru de bon ma fen chama le kon be munu nulube jenini sera ko fole ola amita gawka ulu feno marsikalo kleta ani flasamba flani muga ani duru ka galandina tigilama do koni ulu ye femi ye muguju ye koni fla nika okiru kataka anga fintila ka daga yoro mimbe gawka ulu feno MSA ni o nyamaya kon be Musa Aga Asharatu Manna ale bolo ni Conseil national de transition mado femi ye marsikalo klitan fly samba flani muga ani duru ayemena ka che chama ni ka ulu faranyonka illa nyini minye ode ka seka mana femu be no nube cheninga ka seka ulu marama fennu ni ka ulu koni che ni bara nyere koni bela jelen la bena ministre so mbeno ni alenya cheneme ben ani kelenya konyoma ka kunafuni ni ka o datusa Patrice Motsepe ale koni kera Fédération africaine de football ni o kafuye o nyemaye marsikalo kletan flasamba flani muga ani duru abena sanani ni ka o deke ni jorena mali kunafuni jabaran la jabo aw kulo garse kara ni kunafuni debi ni ka daw kulo ka aw ni ci akalla mel ko nyumana aw kambe dona na tawla kunafuni kro ulu keneka ala ka songolo time kuma nini aw bela jelema aw kambe